fana kalaturu la ten kosɛbɛ, parce que a y'a sɔrɔ an ma match dɔn, an ma équipe dɔn kosɛbɛ ɲinan kosɛbɛ. Donc il faut deux journées, trois journées pour an ka se ka équipe fanga n'u ka faiblesse dɔn kosɛbɛ. D'accord. Mun ye France ka Ligue 2, ale deuxième journée baara bɛ daminɛ sini. Sini midi, Saint-Étienne ale ni Nîmes. Saint-Étienne est favori, Saint-Étienne kan ka gagner 1-0 ou 2-0. 16h, Niort Bastia. Match fana, Niort kan ka gagner 1-0 ou 2-0. 16h, Pau FC Dijon. Dijon ale est favori en déplacement. An b'a kɛ Nîmes bɛ gagner 2-1 ou 2-0. 16h, Amiens Annecy. Amiens kan ka gagner 1-0 ou 2-1. 16h, Laval Guingamp. Match fana, Guingamp fana est favori en déplacement, kan ka gagner 2-1 ou 2-0. Grenoble Sochaux. 16h. O match fana, n'a ma kɛ nul ye, Grenoble bɛ gagner 2-1 ou 2-0. 16h, Paris FC Quevilly. O match la, mun ye Paris FC, ale fana est favori, kan ka gagner 1-0 ou 2-0. 16h, Rodez Bordeaux. Bordeaux ale est favori en déplacement, kan ka gagner 2-1 ou 2-0. 16h, Valenciennes Le Havre. O match la, mun ye Valenciennes, n'a ma kɛ nul ye, Havre bɛ gagner 2-1. O b'a dɔn k'a fɔ a match a bɛ gɛlɛya kosɛbɛ. Donc mun ye lundi ye sa, 17h 45, Caen Metz. Mun ye Ligue 1 première journée, o taara su, o daminɛra su na. Mun ye Lyon Ajaccio. N'o match kɔrɔ tuma min na, a tun tɔ sɔrɔ 9 minutes ye. Mais Lyon ka 2-1 tun bɛ Ajaccio la, o fila bɛ ka tɛmɛ gɛnna ka bɔ la. A banna 2-1 na, Lyon gagna 2-1. Lyon kɛra 2-1. Alexandre Lacazette a ye but kelen don sur penalty Lyon fan fɛ. Mun ye sini? Sini. 14h, Strasbourg Monaco. O match fana, gɛlɛya b'a la, n'a ma kɛ nul ye, Monaco bɛ gagner 1-0 ou 2-1. 18h, Clermont Paris Saint-Germain. PSG ale est favori, kan ka gagner 3-1 normalement contre Clermont. Donc mun ye dimanche sa, match tɔw bɛ tan. Dimanche. Dimanche 10h, Toulouse Nice. O match la, Nice est favori en déplacement, kan ka gagner 2-1. Dimanche midi, Lille Auxerre. O match fana, Lille est favori, Lille kan ka gagner 2-0. Dimanche midi, Angers Nantes. Angers Nantes, n'a ma kɛ nul ye, Angers bɛ gagner 1-0 ou 2-0. Donc dimanche midi, Montpellier 3. Match fana, Montpellier kan ka gagner 2-1 ou 2-0. Dimanche midi, Lens Brest. N'a ma kɛ nul ye, Lens bɛ gagner 1-0 ou 2-1. Et 14h05, Rennes Lorient. Dimanche an bɛna n da don o la. Et 17h45, Marseille Reims. Dimanche an bɛna n da don o la. Mun ye Angleterre première journée. Angleterre. Su na, Crystal Palace ale ni Arsenal. Bɛɛ match kɔrɔ tuma min na, tɔ sɔrɔ 5 minutes, Arsenal ka 1-0 tun bɛ yen. Arsenal gagna 2-0. 2-0. Arsenal kɛra 2-0. Mun ye Crystal Palace, an ka malien joueur n'o ye Cheikh Doucouré. A ye 75 minutes tan bi. O kɛra. Donc sini. Sini. 10h30, Fulham Liverpool. Liverpool est favori en déplacement, kan ka gagner 3-1. 13h, Bournemouth Aston Villa. Match fana, Aston Villa fana kan ka gagner 1-0 ou 2-0. 13h, Leeds United Wolverhampton. O match fana, n'a ma kɛ nul ye, Wolverhampton bɛ gagner 2-1. 13h, Newcastle Nottingham Forest. Match la, Newcastle kan ka gagner 2-1 ou 2-0. 13h, Tottenham Southampton. Voilà, Tottenham fana kan ka gagner 2-1 ou 3-1. Et 15h30, Everton Chelsea. Fana favori en déplacement, Chelsea kan ka gagner 1-0 ou 2-0. Dimanche midi, Manchester United Brighton. Manchester United fana est favori, kan ka gagner 2-0. Midi, Leicester City Brentford. O fana ma kɛ nul ye, Leicester City bɛ gagner 1-0 ou 2-1. Dimanche midi. 14h, West Ham Manchester City. Dimanche an bɛna da don o match la. Mun ye Allemagne ye? Allemagne. I b'a dɔn fɔ ka premier journée, o baara daminɛna su na. Su na, Eintracht Francfort ni Bayern Munich. Bayern samara Eintracht Francfort ka 6-1. Sankaw donna min, n'o ye Sadio Mané. Sadio. A ye but kelen don bi, a y'a don 29 minutes. A dun nin kɛra festival de ye koyi. Awɔ, 6 Premier mi-temps 5-0. 5-0. Waati. Donc sini midi 30. Sini. Union de Berlin ale ni Hertha Berlin. O match la, Union de Berlin ale ye favori, kan ka gagner 2-1. Midi 30, Mönchengladbach Hoffenheim. Hoffenheim fana favori en déplacement, n'u ma segin nul, u bɛ gagner 1-0 ou 2-1. 13, midi 30 sini, Wolfsburg ale ni Werder. Match la, Wolfsburg kan ka gagner 2-0 ou 3-1. 13, sini midi 30 encore, Bochum ale ni Mayence. Mayence fana kan ka gagner 2-1. Sini midi 30, Augsburg ale ni Fribourg. Match kun ka cɛ Fribourg bolo, a cɛli ma bɔ. Ɔ, n'a ma kɛ nul, u bɛ gagner 1-0 ou 2-1. 15h30, Dortmund ale ni Bayer Leverkusen. O match la, Dortmund fana favori, kan ka gagner 2-0. Dimanche midi 30, Stuttgart RB Leipzig. RB Leipzig est favori, kan ka gagner 2-1 ou 2-0. Et 14h30, FC Cologne Schalke 04. D'accord, nin tun ye championnat européen a kunnafoni. Bi ta, an b'a bila yan. Waati sera. Waati ale sɔrɔ tɛ mun. An ka foli bɛ le front.